One song. Si, Shaka. Ada sila. Semua. Ala clear. Ala sabang mai. Amiam. Agar semua fun. Amiam. Si. Shaka. Iki jija lison ta fere. Awo. Iji jayame. Awo, mi ga lison. Iga baki soran yana yame. Ala ka baki nogoya. Ini nyogona bela jeni. Ta suguro sangana dia. Na daraka gila. Na fo. Neba. Neba. Nyama de. Abba vraiment. Wallahi ala ida. Kabi ala kanita. Ne ma deli ka muso ye mun cɛ ka e bɔ. Vraiment, merci. Ne ko ne bɛ se ka e ɲininka. Est ce que e furulen don? E ma furu. Est ce que ne bɛ se ka e furu wa? I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Shaka. N bɛ san 18 de la wa n kan ka baki kɛ ɲinɛ. Shaka. Félicitations. A tun ka di k'i ka kalan kɛ. Ni baki sɔrɔ se i bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ i bɛ musoɲuman ba de furu. Y'a mɛn. Ne ba, ne ka kuma in fɔ. E bɛ fɛ k'a fɔ ko ne ye denmisɛnnin ye. Nka a ma fɔ e ɲɛna ko denmisɛnnin kunkolo kunko ɲuman ko a bɛ mɔgɔkɔrɔba tɛgɛ nɔɔni. O ye tiɲɛ ye minɛ. Ni Shaka grand sœur de moi. Ne yɛrɛ bɛ san 30 de. Ne yɛrɛ bɛ 31 kɔnɔ. Ne yɛrɛ kɔni an tɛ catégorie kelen. Shaka. Shaka. Oh, mama. Aduh nggak ada coba di. Ai fui. Mau bila? Foi tena. Kisi ya kita. Si. Mama yo. Est-ce que ne bɛ se k'e ɲininka? Awɔ. Yɔrɔ ne bɛ se ka muso furu. Ka muso furu. Ko ka muso furu wa? Awɔ. Muso kelen-kelen. Awɔ. Ka muso furu. Ayi, e ka sabali. E de la to n'i ye bagi sɔrɔ y'a mɛn. E k'a to kɔfɛla y'a mɛn. Ayiwa n y'a mɛn. I b'a to sɔɔni y'a mɛn. An ka dugawu kɛ o. Ala ka bagi nɔgɔya o de ka gɛlɛn. Era kwani bado wake mase msufuru kwani ngene aklina injiki kwa nafoisa John Iblanda limi finyana ikaklisi ikakalanke nala ibagi noya ni bulo mine yoro soro wala ibe msufuru na te kwani bado fami bebo obichuga mina na fara ku fene ka John ika msufuru akla ka John e musuga dipasu yora manogo kalangen di yama. Midro ki yama. Ora uma segue. Mati biar para que oro. No me que ni gracias. Fanatain ako la rin. Nere dabali bibong. Ere kilasiya wakati basic ka.
Pare. E baro ni. E dia na kuma do foni. Ah, ni ko yana ne klima de. Ko ya la li se kan ni. Ni ko mbagari, ko ne ba sa ka musi. Nara tara ni hatuna njiga kono du. Saga. E bla kuru. Saga, e sera muso furu ye. Depuis ni saga ye, musomanu ba ko critiquer ko ezesiki depuis ni saga yo la, nyado saga tena dundana. E bla kuru foro belekili jamjai. E bina wakebina muso furu, e ba muso furu, e bo siripina wa. E sera we. Kebina muso furu. Iti ka kan ke folo. Ha? Saka iburi fonima. Imana kuru chukuchuko ibisa ka koronima. Baba sabalisa. Ibolo dai duso kansa. Baro shaka idemseni. Demseni abala sa. Aba koro minu yo muso furula. Ukumpadi ba yerela odela ko ka ba sa komuso. Ngani ake mangachi alata. Iba hauja sa. Artiso ko je sagala. Saga be kala de ka folo. Isaka fitini blakoro. Kali bina muso furu. Abi kalanya sa tabanga ko bifoni hakili de sa. Openetikani manga esa. Tujala. Ni manga kala tanatra class kono mi ba kona be bwa kono. Dem san ne do awa nege de. Ah, ifane sa. Audibi dimse mu tieka damo. Audibi saka ma se muso furu e folo de. Saka ma se muso furu. Depuis kele. Abeka mana nta mana ka fo ka kla ka fo kana ko sigi ndala nde. Saka ba kala de ke. Tani ni jeni kele ni dondon. Ma dore soro kana hauja ka dia iti sokono sigi bagaye ibinante hauja ka chocho ka dia ayo ngo be mu finyana akuma akana sarana bi saka baka kalane ke fona awo apaka kalane ke e saka dimsen fitina be muso furona on be muso baro yawa shaka ko ni be muso furo amena wo asurunya na wo shaka muso bi do duin kono foni saya kona nema uli ka jido ta ka janga ni folo e ma bagi sura folo ko muso saka yirte moya ko saka bi na muso ko le fo on yana ha cha che mo yere be wuli mo teso ni won te rizo ko yi ayewo ye ba soro aka telephone de ko na tamuna no ke ko tanga wuli ba soro ko na ta voilà ça sonne ouais allô terga ko be chogodi ça va forme be ko bashiti changa chebe darala wallahi che mo be wuli bi appel 10 appel ke ba do mo bi soro appel kili no ni da ni ga téléphone na la centre ge che femme mo dalati mo sinatili o dalati ya de na che nye musudo iga rola che dungu che dini jarai abena la che dini jarai adini ko na ga chu awo ai sa o te sa don nge awo oui che dini jarai wallahi bilai ko mo segni ate furula Musa te furula kari duro wala Musa mo bene be bonga ro jamba ni ne kan eno fe e yo pe téléphone te songa kuma fe ne ma kangarda ma to nguni nana ne sora appel la yisi iti jonga do me ma te do iga kunna te na ka ko da bla ne la e nyana ke plan ne ya yeah thing I'm not cool get you gari abena la la kachi wallahi amen suri ka sala de tija ko ya Musa awo Rosie ye kamar da yoro ma fiente do iga ko la ha ero ko ma fiente do iga ko la ma foni na sura appel la yisigiro kele ma fia yiti era bunya aje mutani asangule nebe ko shuni kile nebe ko yalala
I furu wala ka ne ali woro e mo bo kuma ne so mo ko ka kuma be ne ga ne bi shie bolo fe be musa ni te ne furu ta fele ga ne la bla e hakila furu e gabaran ne ya ne de ma fiye mo mi furu wa I be tourner ko di furu ya la ga latigɛ di ne de layidu ta ngo mi furu mais I yɛrɛ bonya fɔlɔ mo ke le ga yɛrɛ bonya musa ni bi fɛ sa ma yini fɛ I ka faamuya I ka fɔ an ka furu yɛrɛ kɛ an ka bɔ manamana ko ta musa Rose e tɛ mɔgɔ bonya di e kan ka ne bonya sans I nana ne sɔrɔ appel la I kan ka bonya e kan ka ne ka appel tigɛ hali san ka appel ma tigɛ allo mo be tila k'i wele quoi n ka denni nin mana Rose kɛ a bɛ ka n déranger yan nɔ n kɔni bɛ se ka min f'i ye n'i bɛ fɛ I ka kɛ ne furumuso ye I b'i fara ɲɔgɔn kan I b'i dɔ fara sabali kan f'i ka ne bonya de n'i ma ne bonya a ma nɔgɔn dɛ e kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ I kɔni tɛ ne fɛ sa e kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ mais Suleman tɛ mɔgɔ bonya di I tɛ mɔgɔ bonya di a ma se ka ne dɔgɔya koyi a ma se ka ne dɔgɔya kuma bɛɛ I bɛ n buruja ka n bɔ n danbe la ne mun de f'i ye ne ma to I ka fara ka ne jaabi yan donc mɔgɔw y'i bɔ ne bolo tantɔ di ne ma f'i ye I ka fara ka ne dɔgɔya n'i ye ne dɔgɔya n b'i ci ɲɛ kan I b'a fɔ e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan e mɔgɔ sugu ye Ni kaba ko kuma dan nya fi ɲɛna k'i kana saga ka muso ko kuma fɔ ɲɛna aw de bɛ denmisɛnnin ninnu tiɲɛ saga ni ɲɔgɔnna bilakoro aw yɛrɛ bɛ ka ko kolokolo ta saga ni ɲɔgɔnna bilakoro e bɛna fɔ k'e bɛ muso maa minɛ ka di saga ma n'i ye muso minɛ ka di saga ma saga bɛna se ka kalan kɛ I saga ma I bagi saga ma sɔrɔ fɔlɔ I saga dun kuma a ka kalan ɲɛnabɔ waati min na I bɛ so k'a fɔ ko e bɛ muso ɲini ka di saga ma n bɛ mun f'i ɲɛna bi t'a bolo a kɔfɛ kana saga ka muso ko kuma kana fɔ ɲɛna n tɛ fɛ k'a mɛn kulo la n'i y'a fɔ ɲɛna I ma segin ni mun ye o bɛ bɔ a la saga b'a ka kalan de kɛ fɔlɔ n tɛ jɛn n'a ye saga denmisɛnnin fitinin ko muso kana kuma fɔ ɲɛna bilen dɛ n tɛ jɛn n'a ye ne ba Shaka. Wala shaka do. Donc yakli den to la. Yakli to la. No fi yere jara la. Pas de c'est nous pour nous. Ne ba. Itu nyuma itu fa wa. Iya. Ni to ko ya. Rose. Rose. Mangi. Kabini eji. Ni jara na dela. Na cliff fly. Dibika. Habi duro ni habi. Wa foi kine kuma. Kai fudo ne bakso. Kadaka ere musomu yemu selim ikuma kimafuru donc weche nga musomu
n'i ma furu ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko kamalen kɔni b'i bolo wa o kamalen fana ne b'a fɔ n ko hakili tɛ o kamalen la ka d'a kan ni hakili tun bɛ o la sisan tun b'a sɔrɔ o ye e furu n t'a dɔn a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis wagati min dɛ hali n'a kɛra kunun de a tun b'i teliya joona ka e fɛ. Donc i bɛ nin kɛ dɔn e yɛrɛ ko k'e san ani seegin ne dun ye san 31 ye ni ko yɛrɛ ko k'an bɛ don ne ni ɲɔgɔn cɛ a cɛ man ɲi furu ma nɔgɔn cɛlasigi ma nɔgɔn dɛ an bɛ waati min na komi sisan surtout Mali kɔnɔ yan a tɛ se ka passer e san 18 ni san 31 ala gosi fanga ka bon n'i deli ha halisa i b'i hakili sigi ne ɲɔgɔn muso ɲuman caman de bɛ Bamakɔsigi la i bɛ dɔ sɔrɔ. n y'a faamu e bɛ ka na n'i ka kuma in yɔrɔ min ne y'a fɔ i y'a faamu e bɛ ka taa ni mɔgɔw ka ko bi bi in na n'i b'i ka ko kɛ n'i ye mɔgɔw ka idée ta dɔrɔn i tɛ se k'i ka ko foyi kɛ i y'a faamu ne kɔni mun kɔni bɛ ne ni ne kan baki tɔ tora an baki cɛ tɔ tora kalo 3 kɔnɔ ni baki sɔrɔla dɔrɔn foyi ma di ne ka e furu kɔ a ka di i ka sɔn wa i ka ban fana o ma di i y'a mɛn ɲɛma i ka telefɔni di yan i ka awɔ i ka numéro in sa voilà voilà n bɛna n ka numéro don i kun ne kanu ye sa dɛ filɛ nin a ka di n ye i ka taa i hakili jagabɔ i ka tila ka mun kɛ i y'a faamu. asa mi dugawu ala ka baki ko nɔgɔya Amin. ala ka baki ko nɔgɔya Amin. saga ala ka kanu to Amin. ala ka kanu to Nka kana kɛ i y'a mɛn ye i y'a faamu i ka di ne ye de kana kɛ i y'a mɛn n'i tagara a ka di i kɛ n wele. ɲaami nana famille Awɔ. merci Awɔ. ala Safi. Safi. Naam. Naam, papa. N kan ka taa dugu kɔnɔ. Awɔ. Yani n ka taa n bɛ fɛ ka n fɛlata f'i ɲɛna. Saga ye fɛn fɛn ɲini n fɛ n y'a kɛ saga ye mɛ ko dɔ bɛ ka munumunu i bɛ ka don ni ko dɔ ye n tɛ jɛn n'o ye dɛ saga ka musoko kuma n tɛ fɛ k'a kuma mɛn n tulo la i y'a mɛn wa ne ye fɛn bɛɛ kɛ saga ye mɛ aw bɛ ka don ko mun na n tɛ jɛn n'o ye dɛ saga ma a ye baji sɔrɔ fɔlɔ n'a fɔra ko saga ka muso furu ka ladon o tɛ ɲɛ wa n t'a kɛ fana n tɛ jɛn n'a ye. E b'o ko de la hali bi papa i sera sabali ye dɛ ne b'o de f'e ɲɛna sanga ni wagati bɛɛ Saka ye denmisɛnnin de ye denmisɛnnin mana mago mana jɔ fɛn min na wagati min na an b'a ɲini k'o de k'a ye walasa hakili bɛ se ka sigi i b'a n'a hakili de yira ɲɔgɔn na olu tɛ kɛ nin cogoya in ye nka ko dɔ bɛ yen i fɛnɛ bɛ ka ɲinɛ o kɔ dɛ papa e ka zeniya wagati e bi bɔ ne nɔfɛ furu la kuma min e ye min da i fa ni baw kan e ɲinɛ n'olu kɔ dɛ e m'a fɔ ko ni i fa ma ne d'i ma furu la k'i b'i yɛrɛ faga kana ɲinɛ o kɔ dɛ wa Saka fɛnɛ ta in b'o cogo kelen de la Safi sisan i bɛ ka ne ka ko kɔrɔw de ta k'o ɲɛfɔ saga ɲɛna saga bɛna jama ne kunna
Saga b'a ka kalan de kɛ. Saga ma hali bagi sɔrɔ fɔlɔ. Bagi kɔfɛ kalan bɛ yen. A fɛnɛ m'a f'i ye k'a ti kalan kɛ o min muso furu ni ti kalan kɛ o fɛnɛ ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la o. Ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna n'i ma nin kuma dabila e ni Saga aw fila bɛɛ aw b'a y'aw ɲɛ la. Wuli ka bɔ n kɔrɔ. Ne fɛnɛ kɔni bɛ kelen fɛn ɲɛna papa n'e ma juru in magaya ne ni n den an bɛ taa k'i to i b'i fɛrɛ ka du kɔnɔ yan. kabini e ye ni jara ale la n'a tile fila ne bɛ ka e hakili dɔrɔn de bɛ ne hakili wa foyi tɛ ne kɔnɔ k'a ye furu dɔrɔn ne ba bɛ sɔrɔ ka d'a kan e yɛrɛ ye muso min ye i ye muso selen i ko ma k'i ma furu o ye tiɲɛ nka e ye muso sugu min n'i ma furu ma f'i ye n tɛ don i ka kow la e de ko don ma f'i ye n tɛ don i ka kow la ma fɔ n'i nana n sɔrɔ appel la i sigiyɔrɔ kelen ma f'i ye yan i t'i yɛrɛ bonya. Allô? Ouais, John no. John no wa. Rose Dodo. Ah, Rose. Ça va? C'est bien. Oh, muso mun kaɲi ni muso Mali muso bɛɛ lajɛlen. La femme la plus belle du monde. Il est so fun. Ouais, kibaraj même. Ni yo kibere no watina. Ah, I know, m'a occupé. Ne figa na ngaso. Problème ta la, mi se ka taa. I bi yɔrɔ ci ma dɔrɔn. Okay. Na la situation ci ma wasa ko. Okay. Allô? Allô Musa. Cɛ i pɔnda la sa ne ma f'i kana to ka ne wele de yan ne m'o f'i ye ne ma f'i kana to ka ne wele n y'a f'i ye n k'i kana n wele Ai e
ne me fɔlɔ ba ye Musa kɛ i tilali ka kuma na yɔrɔ ne bɛ fɛ an ka nin kanu nɔgɔlen den in jɔ tan sa dɔ kɛra ten ne tigi wele dɔ wɛrɛ la ko ne bɛ fɛ an ye ɲɔgɔn ta yɔrɔ min an ka ɲɔgɔn bila ala na kila kama n t'i ka ko la tuguni i ka furu i ye n furu i ma n furu o y'i kun o de a ka ɲi awɔ n b'a tigɛ sisan Bismillah, dong ya dong, ya sabar ya Tiro. Jiko kon kain. Ayo akan. Oke. Pasti. Rose. Rose. Yung wele akadu kon. Sabi ere ne wele nere jatkele ngabe. Mbulla kana jun. Kadi? Awo. Tapi Debi duma ye nimero di yan ko n hakili jagabɔ ne yɛrɛ nana n sigi ka jateminɛli kɛ kosɛbɛ nin ko in na Chape n y'a faamuya ka fɔ n b'a la i k'a faamuya ne bɛ fɛ n ka ko ni n'an bɛ se ka kɛ kanu ye fɔlɔ ka ko ni fɛn mɔgɔ kana bɔ a kalama parce que n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn na azi san 31 ani 18 ans an kana kɛ k'an bɛna furu kɛ vraiment ko ni bɛ ka ne sɔrɔ dɔɔnin kuwa n ka di ne ye n ka ko ni daminɛ kɛ ni mɔgɔ tɛ bɔ a kalama n ka tigɛ baasi Rose, ne ye kan kuma in bɛɛ faamu e ma fɛn min de faamu n'i y'a mɛn ko o ko bɛ kɛ dugu ni mɔgɔw kana bɔ a kalama o tɛ fɛɛrɛ ko ne de ko e ma ko ne ta ye furu sira kɔnɔ ni dugu kɛ kuma in fiye e bɛ ka sira mun ye o to ye bari ne ka denmisɛnninya i y'a faamu ne d'o f'i ye denmisɛnnin bolo ko kun nka mɔgɔkɔrɔba bɛɛ kɛ nɔni anw duguli ninnu ko ninnu ko de ye manamana ko de hali ni mɔgɔw y'an ye munumunu na ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ ko ye o ye tiɲɛ
ne kɔni ye fɛn kelen de fɛ ni e kɔni sɔnna ka ban dɔrɔn an ye min sɔrɔ dɔrɔn an bɛ fura foyi de t'a la mɔgɔ si tɛ se ka o tiɲɛ a da ye e dɔrɔn de la N bɛ dugawu kɛ Bagi fɛ. N'i ko furu. hali ni Bagi ma sɔrɔ a bɛ kɛ yɛrɛ o Bagi ka tɛmɛ dɔrɔn awɔ. Ok, n'i ko ten tɔ n'i kɔ. mais Rose wɛrɛ tɛ yen nɔ kɔni. Ayi mɔgɔ si foyi tɛ yen nɔ e dɔrɔn kɔ. Ni yɛrɛ kɔni ko tɛ ka ban an m'a kɛ ten. Wallahi bitɔn bɛ ka caya dɛ bari bɛ ne jira bitɔn ye. Rosie ni jɔnni Ayi a nana ci de la o. e jɔn e nana mun de la yan A nana leçon ta la exercice dɔ de b'a bolo a nana kusin tɛ pile a kɔnɔ. i tɛ kuma fɛ de yan Ekɔliden bila ka na fɛn. o da ka di la o n nakun ye mun ye i b'a dɔn i ye kuma min fɔ telefɔni na ne ye muso ye siga a kan siga a kan kɛ fa de b'i la n'i ye muso ye i ye kuma min fɔ telefɔni na siga a kan n bɛ tasuma bɔ i tama na sisan n ka jɔlen na ye N ko ci fɛ de. ne ma est ce que i bɛ ka kuma min fɔ i b'a kɔrɔ dɔn e bɛ se ka ban ne na e bɛ se ka ban ne na n'i hakili bɛ nin bilakoronin de la ni t'i furu i cɛ ye ne de ye n ka jɔlen na ye e bɛ yɛrɛ nɛgɛ na o tilekan sɔrɔ ye n'i mɛnna ka sɔrɔ i ma se ne kan ka min k'i la i b'a dɔn ne b'a dɔn e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ hali e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ ala kan e ka jɔlen na ye mɔgɔ lankolon ye dans 1 heure ni kɔnna ni Rose bɛ ne dɔn a bɛɛ n'a ka cɛ bɛ ne dɔn Chape, wala ne ma galon tigɛ sa ni cɛ ye nin nɔrɔ nɔrɔlen bɛ n bɛ ka gɛn ka fara wa ne bɛ ka nin nɔrɔlen bɔ n na e yɛrɛ ka côté la. Rose diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo i ka tiɲɛ fɔ de ka ɲi ka d'a kan nkalon bi adamadenw tigɛ ɲɔgɔn na ne ye e ɲininka e ma sɔn nin jɛya ne e taara ne kɛ ciden de i ka nin cɛ in ɲɛna ka ɲi tan ya Ayi kana kɛ sa Chape walayi i ka di ne ye ne yɛrɛ bɛ fɛ ka cɛ in den kelen bɔ n na pour que ne de bɛ se ka fɛ ne fɛnɛ ma fɛɛrɛ kɛ ko an ka jɛ ɲɔgɔn bolo e ka fɛ i tɛ cɛ o la kana an fɛ jɔlen i bɛ taa k'an to sa Chape. nkalon bi adamadenw de cɛ kɔnɔ ni nkalon kɛra a kɔnɔ nkalon kelen surtout ni nkalon ne ye n kɔnɔ jɛya e de O ye cɛmannin ko ni fitini dɔrɔn na ne nɛgɛkisɛ den bɛ yɛlɛ nin cogoya la tantɔ a komi an ma don ɲɔgɔn na ne bɛ fɛ ka ɲani an ka rencontre caman kɛ ne bɛ fɛ k'an dɛn ka yɔrɔ f'i ɲɛna ne ɲinɛna k'o yɔrɔ f'i ɲɛna sa. donc a nɔrɔlen don Awɔ ne bɛ fɛ ka na nɔrɔlen yɛrɛ de bɔ n na an bɛ fɛɛrɛ de k'o la. problème t'a la kɔrɔ a tɛ fɛn min a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛn ninnu ta a bɛ fɛn bɛɛ ta Ni ya dɔɔni a kɔni dɔɔni kɛ.
Shaka. Ebe munyini na. Orozi. Eba doni. Mbado batradi kuta kata boya. Aha, Orozi. Ninye mon famuya sisa. Ne kumana tugu cheo cheko ko bina ni furu. Ibi noro ko la ko noro na ba. Iklalo bela jelena sisa. Turu sele no ne denge keleni ne ma. I to kun toro ko keleni yere. Iyo de mo. Ndielo. Na mina minda shaka ka. Ni koina. Ati dogo mo goshila. Ni nga ka dai. Ikulo bena. Nta fe ki yendenga no fe tukuni. Est-ce que be ka famia? Mogola ngolo e ka jone flebani. Dino koi. Allah. Shaka ka muso furu ko kuma kunye ni ne. Muso yi furu ya tuguni. Shaka ka muso furu. Atike ya tuguni ni yako be bani. Nabi kalake, aka kalange nati kalange aka kalange. Muso yi te ati furu ya bile. Ni yo ko be de bani ta. Pe. Safi. Mun kiri na kuma de kiri. Ah? Shaka ka muso furu ko inte ya. Ni yako bani ni ta pe. Saka ka muso furu. Ati muso furu ya bile. Abaka kalane ke. Ede mama ko saka be muso furu. Ne yakla shaka bi muso ko de la ja shaka bi muso ko roba kanu ne la kenam. Ne bora ka shaka ni tir muso ko do de mine sisa. Ja shaka bode ko ka bo furu. Ne tir muso o shaka ko kenyo ko yi. Onyana. Muso inte saka be muso furu. Shaka ti muso in furu ka done kai. Ede ma na kulukulu ya ka foko saka be muso furu. Wani muso inte wa. Ni bita no fe saka be muso in. Abi yoro aba yoro iganela. Ni bita uruta ba tike katadi. Shaka fene bi fere ka muso yore de furu. Ni muso koroba in fene ti furu kana bla ni dala ya o de fene tike. Nga abi na soro ya. Ni ede ta duye ni ne de ta duye. Ibina do muso in abi furu abi duya. Ne fene ni muso in. Shaka ba nyana ta. Angalaje. Aba nyana ta ne ni muso ina. Ne wali ma muso koroba yi ka shaka bonga vila pepe o deni masaya tine na che tuguni abi soro ni koina anga siga ko lache.
Let's